An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Jɛkuluba min sigilen don Saheli jamanaw fɛ walasa ka ja kɛlɛ n'u ko a ma ko CELSI olu tɔgɔ ladon o tako 32nan o kɛra. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana o y'a ɲɛnamaya ka bɛn septembre kalo tile 14 de ma sɛnɛko minisiriso la a dakun dugukolo labarali o ko kunkanko ko. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ sɛnɛko minisiri de bolo an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Ousmane Sogore Seydou Ɲare an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. CELSI n'u ko a ma ko comité permanent inter-état de lutte contre la sécheresse ale sigira sen ka jamana 13 fɛ ka bɛn ni san 1973 waatiw ye walasa ka se ka ja kɛlɛ ka bɔ Saheli jamanaw kɔnɔ ja kelen kɔ ka Saheli jamanaw minɛ ka bɛn ni san 1970 waatiw ye ka bɛn ni san 1986 don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya jɛkulu in fɛ ka bɛn ni sa o sa ye septembre kalo tile 12 baaraw n'u bolodacogo kama a ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamusadonya in ye. An ka bi sɔgɔmada a laɲini tun ye an ka fête de parce que nin y'a san 32 anniversaire de kɛtɔ ye CELSI fɛ. Tiɲɛ don CELSI yɛrɛ si ye bɛ taa bi san 44 na mais a y'a ka anniversaire fêteli daminɛ 1986 donc an b'o bi 32nan anniversaire de fêtela tan. An ka jamana minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsin sɛnɛko ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma n'ale de fana ye jɛkulu in ɲɛma ye a kelen kɔ ka hakili jigin kɛ kabini jɛkulu a sigira sen kan baara minnu kɛra fɛ ka se ka ja kɛlɛ ka bɔ Saheli jamanaw kɔnɔ a ka sɔrɔ ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko 32nan baaraw nun don jɛkulu in dɛmɛbaga jɛkuluw ɲɛkɔrɔ dakun mun taara ɲinanta kama ka da o nafaw kan o kɛra sababu ye walawalali dɔw ka k'a kan ni ka jabɔ dɔw fana ka a kan mun b'a to dugukolo a nafa bɛ se ka bɔ cogoya min na Saheli jamanaw kɔnɔ. O senfɛ an y'a laɲini ka kuma mɔgɔw fɛ ka fɛn dɔw yira mɔgɔw la o fɛnw bɛ taa mun kan dugukolo adamadenw ye bɛ dugukolo baara k'u dahirimɛ ɲini a la u b'a baara ko jugu dɔ fana na min b'a la tiɲɛ donc an bɛ fɛ ka o fana yira mɔgɔw la k'a fɔ o ye ko ye min b'a to jakungoba bɛ n'an fɛ yen an ma deli ka minnu ɲɔgɔn dɔn donc an ka kan k'an kɔlɔsi an ka taabolow fɛ k'a lajɛ an bɛ baara kɛ cogo min parce que déjà an bɛ fɛnw dɔn kɛcogow b'an bolo an ka services y'a fɛn dɔw yira n na recherche mɔgɔw ye fɛnw camanw yira n na minnu ka kan ka kɛ donc an k'olu fɛnw ta k'olu batu k'u labatu k'u kɛ u kɛcogo la pour que en tout cas an ka dugukolo bɛ se ka lasago cogo min an bolo an b'an ka dunta sɔrɔ a la an tɛna a latiɲɛ fana donc bi baara in b'o kan k'o ye yira an ka mɔgɔw bɛɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko 32nan baaraw kun cɛra ni jirali ye minɛn dɔw la mun sera ka labɛn jɛkulu in fɛ. Mali jamana o garijɛgɛ donna dɛmɛɲɔgɔnya wale la ka bɔ Japon jamana yɔrɔ min musakaw o bɛ t'i jɔ sefa wari la miliyari 2 ani tilala. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ forage minɛnw olu dafalen de dira a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa don ma kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ jiko ani kuranko minisiri de bolo Amadu Kamara Ibrahim Kulibali Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Mali ani Japon badenya sira ani sindiya sira min bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kɔnɔ walasa ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Japon y'a bolo fa k'a tun ka sefa wari miliyari 2 a n'a nɔnkanfɛn k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ma min kɔma segin t'a la ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ jugu min bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ɲuman ta sira fɛ k'o ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka fura sɔrɔ o la. Sɔgɔmada in la ɲɛnajɛ tɛ fɛn wɛrɛ kan Mali ni Japon ɲɔgɔn dɛmɛ sira don aw b'a dɔn Mali ye jamana ye ja bɛ waati yɛlɛma o bɛ taga ni mun ye o bɛ taga ni ja ye walasa ka o kunbɛn Mali ni Japon u ye bolo di ɲɔgɔn ma ka bolonɔ bila kɛ sɛbɛnna san 2010 n'a bɛ wele ko entente de don o bɛ taga wolo miliyari 2 ani tilala walasa ka se ka an ka kɛ yɛrɛ ye baarakɛlaw dɛmɛ ka ja waati yɛlɛma in kunbɛn o bɛ kunbɛn cogo di k'u dɛmɛ k'an ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ ni machine ye machine min bɛ dilan Japon ka o feere an ka kɛ yɛrɛ ye baarakɛlaw u ka se ka baara kɛ kɔlɔnsen machine
n'an b'o wele ko forage damisɛn kɔlɔn min bɛ fɔ pɔnpe bɛ sigi a kan o fila o fila de sanna fɔlɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Mali kɛnyɛrɛ ye cakɛda minnu ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ ji ko ma kɛrɛnkɛrɛn n'o ye mini ji ɲuman ye minnu garisɛgɛ ye farati nin dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u y'u ka nisɔndiya jira ka tila ka layidu ta jamana ɲɛmɔgɔw ye ko minɛn min n'a dilen filɛ u ma k'u n'a minɛ ka ɲa walasa maa wɛrɛ garisɛgɛ ka farati olu fana kɔfɛ. Ayiwa bi komi an ɲɛ b'a la an bɛ yan nɔ an sewalen don an nisɔndiyalen don ka sababu kɛ atelier kura minnu nana entreprise Falaise ani groupe entreprise Traoré ala ye anw de garisɛgɛ don a la vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka Mali gouvernement fo ka japonais k'olu fana fo ani coopération bɛ Mali ni Japon cɛ an b'a la deli Ala ka coopération in taa ɲɛ nin ye atelier in diko filanan de ye an b'a la deli a ɲɔgɔnna caman ka kɛ komi an ɲɔgɔnna entreprise wɛrɛ minnu bɛ yen caman ka se k'a sɔrɔ jiko gɛlɛn b'an ka jamana kɔnɔ caman ka se ka bɔ la ka ji nɔgɔya an ka jamanadenw ma. An bɛ a yira la k'a fɔ ko Japon ka nin waleya ɲuman ka taa ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o de ye ka mansinw minnu bɛ kɔlɔnbaw sen n'an b'a fɔ a ma ko forage ka ji ɲuman walankata jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kun ti dɔwɛrɛ ye n'o tɛ ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o min kɛra sabu ye ka ji ɲuman o sɔrɔli gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ. Aw yɛrɛ y'a ye ministre ni ambassadeur olu de jɛna ka o clés di boro an ka kɛnyɛrɛye baarakɛla ninnu fila ɲɛmɔgɔ ma n'o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye GIT Adama entreprise Traoré ani la Falaise donc olu de garisɛgɛ don la minɛn ninnu la donc an hakili la min kɔni fɔra ka gɛlɛya o ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ minɛn ninnu fana dɔn don a dira dɔn de kɔnɔna la mais a kun ye fana nafolo ka se ka segin ka don walasa ka kɛ sababu ye nafolo in ka se ka kɛ sababu ye ka ji wɛrɛ lase an ka tɔgɔdalamɔgɔw ma donc hakili la u ka minɛ ninnu minɛ ko ɲuman ani ka fɛ hakili to nafolo ninnu sarali la. An b'a yira la k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ jiko ani kuranko ma ministère de l'énergie et de l'eau ka kɛɲɛ ni Japon ka laɲini n'o de ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma jiko hukumu kɔnɔna na ni nin y'a ta ko filanan ye a bɛna kɛ sababu ɲuman ye walasa ka an ka cakɛda minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jiko ma k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u ka baara la dugu gɛko tan walasa maliden bɛɛ lajɛlen ka ji ɲuman sɔrɔ a sigiyɔrɔ la. Salon international ni o ye ɲɔgɔn kunbɛba ye o kɛnɛ sigilen don sen kan faransikaw fɛ Nɔrɛn walasa ka baganko baara ko ta ni ka don ba la Mali minisiriso min ka cɛw bɛnnen don baganko ani mɔniko ma olu tɔgɔla mɔgɔ kun bɛ kɛnɛ kan ka fara APCAM mɔgɔw fana kan Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ sɔrɔlenw na. ɲɔngɔn bɛ kɛnɛba dɔ sigilen don senga faransi duguba la Rennes na min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna bagan baara o don ni mɔba la salon international de production animale a ka nin sen kɛnɛ kan bagan baara kɛba 1400 ɲɔgɔn na de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye dunanw na maa 500 ɲɔgɔn na bagan baaralaw la olu bɛ kɛnɛ kan minisiriso min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ bagan baara ko ni mɔniko ma ani sɛnɛkɛlaw tɔgɔla so APCAM olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faransi duguba in na Rennes maa 100 ani mɔgɔ ɲɔgɔn na olu de bɛ munumunu zalo la kɛnɛ kan ye jamana kɛmɛ ani jamana mugandenw de fɛnɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ni o ye entreprisew ye diɲɛserikɛna ni ɲɛfɛ o caman de fɛnɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu ka donda ka woriyalen don bagan baaraw la Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a minisiriso min ɲɛsin bɛ bagan baara ko mu ani bagan baarakɛlaw ka jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ma ɲɛmɔw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan barisabu ka da kan n'i ye Mali jamana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ farafinna tile bi an b'a jamanaw fɛ jamanaw minnu jɛmɛ wari siya kelen na ni o ye Union économique monétaire ouest africaine UEMOA kɔnɔ ye Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la bagan mara nasira kan wa farafinna tile bi an b'a jamana bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye an bɛ jɔyɔrɔ filanan na Nigeria de ye fɔlɔ ye anw dan bɛ o kan o kumana nin kɛnɛ min filɛ nin ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ bagan mara kow ma nin bɛ kɛ hakili falen falen kɛnɛw de ye kunnafoniw bɛ tɛmɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ diɲɛserikɛna ni fantan naani bɛɛ lajɛlen la nin tɛ kun bɔ ma fara ɲɔgɔn kan kunba kelen bɛ sɔrɔ ka dilali kɛ o kumana a n'a kɛ sababu ye an ka jamana bagan baarakɛlaw minnu bɛ kɛnɛ kan Mali ka laɲini ye fɛn minnu ye bagan baara nasiraw kan n'o nɔgɔya siraw bɛ nin kɛnɛ in kan o bɛ se ka taa ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ k'o fara an boloda la ka se ka yiriwali kɛ bagan baara nasiraw kan o kumana an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ kɛnɛ kan ka taa se bagan baarakɛlaw ka maa ɲɛmaaw ma u bɛna jateminɛw de kɛ k'u ɲɛma dasa baarakɛminɛn minnu bɛ yen
bagan baara nasiraw kan ni olu ɲɛsi bɛ an ye an ka jamanaw kɔnɔ k'olu ɲini k'u dɔn nacogo minnu kan ka sɔrɔ u la sa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔrɔ k'u ɲɛsin o nacogow ma barisabu ka d'a kan jatew ye a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ bagan baara nasira kan n'i ye nɔnɔ yɛrɛ dama ta o y'a dama baara ye wa sa o sa dɔ bɛ ka fara nɔnɔ bɔta kisa kan nka jatew fana y'a yira k'a fɔ o baganw biritɔ ka nɔnɔ bɔ nɔnɔ mana sigi 100 sara la sɔrɔli la 25 ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen de bi tiɲɛ dugu jɛ ko 20 da k'a sabu kɛ mina naɲa ye o kumana o waleyaw bɛ furakɛ cogo ɲini nin kɛnɛba in ka baw maa bɛ maa la olu dɔw ka dɔn da u ka wuriyalen don n'a ma ɲa k'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faransi duguba in na Rennes minan caman bi ye kɛnɛ kan minan minnu ɲɛci bɛ an ye ne olu bɛ se k'an ka baaraw nɔgɔya an bolo ɲamadana kɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛ. diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bilankɔrɔ kɛsu min bɛ adamadenya dɛmɛ olu ye dɛmɛ don musow ye muso minnu ni olu garijɛgɛ donna sugunɛ bɔn bana na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ in a dira musow denmisɛnninw ani denbaya minisiri olu ka sira de fɛ Fatumata Kane an k'ale ka sɔrɔlenw ɲamada bɛ walawalali k'an ye. Ni dɛmɛ in bɔra ka kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ka bilankɔrɔ kɛsu ni o bɛ wele ko Fond des Nations Unies fɛ dɛmɛ in kɛra ka ɲɛsin musow ma muso minnu ni Ala ye lajarabi se u ma ni bana ye ni o ye sugunɛ bɔn ye ni dɛmɛ ninnu na dumuni bɛ o la ani ka se furakɛli minɛn caman ma furakɛli minɛn minnu ka teli ka kɔlɔlɔ in nɔ dilan kosɛbɛ ni minɛn ninnu ma dan ni kura fiyɛli ma dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka cɛkɛminɛnko ta fan dɔrɔn na a bɛna lafiyaba de di banabagatɔw yɛrɛ ma minisiri min ka caw ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ma ni o ye Madame Tarawele Umu Ture ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani tɔnba ka bilankɔrɔ kɛsu ka lasigiden min bɛ yan nɔ ni o ye Fond des Nations Unies représentante ye Mali la yan nɔ a y'a yira u la fɛnɛ k'a fɔ ko a bɛ u ka bila la Madame Tarawele Umu Ture ko ni minɛn ninnu dili diɲɛ seleke naani tɔnba ka bilankɔrɔ kɛsu fɛ ko a bɛna nɔ ɲɛnamaba de bɔ ni muso ninnu ka kɛnɛyako la muso minnu ye lajarabi sɔrɔ bange ni bana kɔlɔlɔw fɛ ni olu bi wele ko MGF fɛn min ye cɛkɛ bonda min ɲɛsinnen don kɛnɛyako yɛrɛ ta fanfɛla ma olu tɔgɔlamɔgɔ kun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ni minɛn ninnu ye minɛnw ye ko olu ka cɛkɛ bonda mago yɛrɛ de tun bɛ ni minɛn ninnu na a ye wale ɲuman dɔ foli kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin minisiri ma min ka caw ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ani diɲɛ seleke naani bilankɔrɔ kɛsu yɛrɛ a ye foli kɛ olu bɛɛ ye wa ko ni minɛn ninnu bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba de don banabagatɔ ninnu dɛmɛni ma u ka furakow la a ko an ka marabolo dɔw fɛnɛ sen bɛ a la i n'a fɔ Kayi ka se Kulikoro ma Sikaso bɛ o la Segu ani Bamakɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ bi walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw ɲamada. Laginɛ jamana kɔnɔ nisɔngoya taama dɔ sigira sen kan araba tɛmɛnen kamalennin kelennin tora min na a si bɛ san 25 la u k'a ma ko Etienne Kamanu kunnafoniw y'a yira k'a fɔ polisilakaw de ye mugu ci a kunkolo yanfan fɛ tuma min na ni u bɛ nisɔngoya taama in na a kɛra Laginɛ dugu min na o ye Boke ye Boke ni Laginɛ cɛ ye kilomɛtiri 300 ɲɔgɔnna de ye nisɔngoya taama in sigira sen kan u fɛ kun min na o ye kuranko o bɛ se ka nɔgɔya u ka sigidaw la ani ji min da nin bɛɛ gwɛlɛyalen don u bolo Bokekaw fɛ yen kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 20 ani maa 9 ɲɔgɔn na olu joginna olu la maa 2 ye polisilakaw ye 3 ye gendarmelakaw ye lapitaniso la minnu fɛnɛ kun bɛ ka furakɛ ye baaraw daminɛna nisɔngoya taama tarata tɛmɛnen bonya ni karama kɔnɔ fɔ ka na se arabadon ma tuma min na ni nisɔngoya taama kɛnɛ bolodabaw y'a ye k'a fɔ lakanatigilamɔgɔw bɛ ka bɔ k'u kunbɛn faa dɔw fɛ o yɔrɔ bɛɛ gɔngɔrɔnakɛriw daminɛna ka ɲɛsin lakanatigilamɔgɔw ma denmisɛnnin ninnu sɔrɔla k'u kunda gendarmerie dagayɔrɔ kan ni ka cɛni caman kɛ yen mobili dɔw bɛ yen u y'olu vitriw bɛɛ lajɛlen titi dunanjigiso dɔ fɛnɛ b'o kɛrɛfɛ u ka kɔlɔlɔ fɛnɛ sera o ma seere dɔw ka fɔ la a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye lakanatigilamɔgɔw sɔrɔla ka marifa banamini u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a daminɛ ni gazi ye fɔlɔ gazi ma fɛn ɲɛ u sɔrɔla ka mugu yɛrɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin nisɔngoya taamakɛba ninnu ma. Togokaw ka wasablo kɔnɔ fangasinamatɔnw wasara barisabu ka da ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛ ngomɛ k'a lajɛ ka se ka fangasinamatɔnw ka hakilinaw dan zera la u b'a fɛ ka wuli ka jɔw kɛ ka taamaw minnu kɛ jamana kɔnɔ ni o bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi tiɲɛ k'o dan zera la bawo fangasinamatɔnw ɲɛma k'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ segin ka kɛ de san 1992 jamana sariya sunba mɔ a layidu talen don k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛna kɛ politiki binaku kan ka dɛsɛ a ma se kɛ o de kɔsɔn kɔsada in na u ka nisɔngoya taamaw cayara jamana fan dan naani bɛɛ lajɛlen la wa jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛw kun
nye sharia sen dajira le dɔw ta ko u bi se ni o ye wasabulo kɔnɔ k'o dajira jamana wasadenw na sigi ka kɛ o ka k'o don ba la u k'o ma ko avant projet o avant projet in kɔnɔ kuma ye fɛn min ye a ma si dɔ maa wɛrɛ fɛ ni jamana ɲɛmaaw yer'u tɛ nka jamana ɲɛmaaw n'u masurunamaw kɔni gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ avant projet in kɔnɔ fanga senamatɔnw ka laɲini bɛ a kɔnɔ o bi manda ko kuma fɔ jamana ɲɛmaa kan ka waati min kɛ jamana ɲɛmaaya la da dɔ de sigilen don o la tɛmɛndi kɛ min kan nka kuma min na ni wasabulo kɔni dayɛlɛla ni fanga senamatɔnw ka wasadenw ni jamana ɲɛmaayaso fanga ɲinijɛkulu wasadenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ma se ka kɛ a ko da la a ma ɲɛ u ye ko in bɔ a tɔgɔ kɔrɔ barisabu ka da ka waleya bɛ fa min fɛ fanga senamatɔnw ka laɲini ka fɔ de ye jamana ɲɛma a ka jamana ɲɛmaaya da dɔ ka sigi a la i n'a fɔ jamana sariya sunba san 1992 kɛ mɛn k'o min maana n'o ko k'a bi kɛ bɛɛ k'o bi labaara jamana kɔnɔ fɔ ɲɛsin bɛ jamana ɲɛma min bɛ fanga na bi ni a sigira kabini san 2005 o bi baara gwɛlɛya ale bolo barisabu ka da kan o b'a jira k'a fɔ ale man ka manda wɛrɛ ɲini o dun tɛ ale fɛ ko ye tuma min na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ wasabulo kɔnɔ fanga senamatɔnw o wasadenw y'a jira k'a fɔ olu ni jamana ɲɛmaayaso wasadenw ma se ka bɛn fɛn kelen min ka dakuruɲɛ kelen de ye u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ o dakuruɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye fan fila bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka manda o bi kɛ manda fila ye wa kalata fana o kan ka kɛ cogo min na tako fɔlɔ ni filanan bɛn kɛra nin bɛɛ kan nka fanga senamatɔnw ko ka wajibiya de ye k'a fɔ ka fara a kan a ka sɛbɛn jamana sariya sunba kɔnɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka manda da ye fila de ye n'a y'o kɛ a ti dɔwɛrɛ kɛ bilen jamana ɲɛmaayaso fanga ɲinijakulu wasadenw de ko k'o yɔrɔ in de ka wɛlɛ olu mɔ bɛɛ ma se ka kɛ o yɔrɔ kan ko in bɔra a dɔgɔ kɔrɔ. Centrafrique jamana kono mamurlen jɛkulu min bɛ wele ko Front Populaire pour la Renaissance de la Centrafrique FPRC ni ale bɔra jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ye Michel Djotodia dɛmɛ ka Centrafrique kaw ka jamana ɲɛma Général François Bozizé ka kafo jaso ni u kun bɛ wele ko Seleka o donni kama u kɛn kun bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan Centrafrique basigi tora kana tiɲɛ fɔ jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ nana bange k'i kɔ a da Seleka kɔ a la ko antibalaka minnu ye chrétienya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan n'a ma ɲa k'a fɔ kuma kɛra Michel Djotodia fɛ k'a ye fanga bila Faraɲɔrɔ fanga ma ɲɛmaamuso sigira senga ka kalata labɛn ka Archange Touadéra kɛ jamana ɲɛmaa ye nin mamurlen jɛkulu min bɔra Seleka la ni o ye Front Populaire pour la Renaissance de la Centrafrique ye a ɲɛmaa Noureddine Adam a ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka fɛn min fɔ u k'a dɔn k'a fɔ u ka kumaw ye kɔrɔfɔ nangi dɔ fɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna hakilina min dan bɛ u fɛ ko désarmement démobilisation réinsertion et rapatriement o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye kulu maramafɛntigiw ye n'u kɛn kun bɛ ka maramafɛn ta ka maramafɛn minɛ u la ka tali yɛrɛ dusu bɔ u la ni ka labana k'u don murubakala la minnu yɛrɛ tɛ Centrafrique jamanadenw ye k'olu labɔ k'u bila ka taa u fasow la caman b'a faamu ni DDR ye ko kɛcogo t'a la fɔ ale ka maa minnu minɛna olu ka bila ka bɔ kaso la a ye dantigɛli in kɛ a ka baabu sentigi juru la septembre kalo tile 11 ntɛnɛn a m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin mamurlen jɛkulu in ni o ye Front Populaire pour la Renaissance de la Centrafrique ye Seleka bolofara jɛkulu in Centrafrique kɛ ɲaka yanfan fanba bɛɛ lajɛlen bɛ a ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ a kɔrɔ yanfan fɛnɛ b'a ka bolo kan a yɛrɛ bilama ani jɛkulu wɛrɛw laban bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn mɔ ani minnu kun delila ka bɔ ɲɔgɔn na n'u kun ye ɲɔgɔn bila Mouvement Patriotique pour la Centrafrique MPC o fɛnɛ ye Seleka bolofara wɛrɛ ye u ni maa minnu yɛrɛ kun di ɲɔgɔn ganfɔ yɛrɛ ni o ye anti-balakalakaw ye minnu kɛn bɛ ka chrétien diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan o jɛkulu bolofara dɔ min ɲɛmaaya bɛ Maxime Mamokomo bolo u n'o fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ kulu ye a bilama Noureddine a bɛ ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra n'a ka fanga nka maa min bɛ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛmaa jɔyɔrɔ la Centrafrique jamana kɔnɔ ka surunani do kɛ jango basigi bɛ se ka nati Centrafrique kɔnɔ ni o ye Parfait Onenga ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ maramafɛn minɛni kulu maramafɛntigiw la hakilina in sigira sen kan diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ dɔw gwɛlɛya min bɛ Centrafrique jamana kun nka a tɛ se k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka waleli fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba kɛ a la. Angola jamana kono jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle maaw ye a jira araba tɛmɛnen k'a fɔ kalata labɛn ni jɛkulu ye jaabi min bɔ MPLA Mouvement Populaire pour la Libération de l'Angola u ka sebaya sɔrɔli kun ka kalata jaabiw la k'o kelen de bi ma minɛ u b'a jira k'a fɔ José Eduardo dos Santos jamana ɲɛmaa min ye san 30 ani san 8 kɛ ka jamana mara bana yɛrɛ bolo ma ka laban k'i sen bɔ jamanakuntigiya ɲinini na k'a di a ka ministre ma min ɲɛsin bɛ lakanako ma ni o ye Joao Lourenço ye olu ka fanga tɛmɛ
dɛmɛ bi kɛ ni a ye Angola jamana kunna. Septembre kalo tile 21 nata Joao Lourenço a bɛ forobasegi jamana ɲɛmaaya la a si bɛ san 67 la. Jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ min kan ka jaabi laban bɔ kalata kunkan o y'a yira k'a fɔ jaabiw minnu bɔra k'a fɔ 100 sara la Angola ka denw na 61 ngɔri fu 7 de ye kala ta MPLA ye k'o don o b'a jira k'a fɔ wasabulon kɔnɔ wasaden 220 minnu kan ka ye u ka maa bɛ kɛ wasaden 150 ye. Fangaɲinijakulu min na jɔyɔrɔ 2nan na o ye Union nationale pour l'indépendance totale de l'Angola UNITA ye 100 sara la Angola ka denw na 26 ngɔri 66 de ye kala ta olu ye o b'a jira k'a fɔ wasaden 51 de bɛ u bolo. Fangaɲinijakulu mangani minnu bɛ i n'a fɔ Casace ni o ye Grande Convergence pour le salut de l'Angola ye 100 sara la 9 ngɔri 54 de ye kala ta o ye wasaden bi kɛ 16 ye o bolo wasabulon kɔnɔ. Fangaɲinijakulu misɛnnin fila wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ ni José Eduardo dos Santos jamana ɲɛma walikɛlɛ jamana ɲɛma kɔrɔ ka fangaɲinijakulu MPLA ma deli ka ɲɔgɔn kan fɔ ni o ye PNS ye ani FNLA olu bɛɛ lajɛlen ka wasaden sɔrɔtaw kɛra wasaden saba ye wasabulon kɔnɔ. Abrezurikaw ka jamana ɲɛma Jacob Zuma alamusa don Septembre kalo tile 14 ko wɛrɛ bɛ a kunka kiri binaku kan nka nin sen in da o bi san danbɔ o kiri lonnen don a dala ni kuma diyara an b'a fɔ san 18 yɛrɛ barisabu ka da kan ko in bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma yɛrɛ ma kɛ jamana ɲɛma ye fɔlɔ maa min kun bɛ fanga na o don o kun ye Thabo Mbeki ye Thabo Mbeki min n'a kun bɛ fanga ɲini jɛkulu kelen kɔnɔ ANC n'a n'o maɲɛ sigila o kɛtɔ k'a fɔ k'o bi yɛrɛ ɲini a bolo n'a coroni ye wale kelen ka wele bɔgɔ jeninen ka o labanna ka taa mangoya fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔ fo labanna ka bin ka bɔ fanga na ANC yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ ka kalata labɛn furanjɛrɔ fanga kɔnɔ ka na ni Jacob Zuma ye. San 1994 maa min na ni siya woloma manga banna Afrique Sud jamana kɔnɔ ni farafinden sera ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ. Afrique Sud jamana kun ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ani marifa feere cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Marifa feere cakɛda min ye faransikaw ta ye u k'a ma ko Thomson CSF a bilama tɔgɔ yɛlɛman bɛɛ. Nafolomugu in gasabi kun ka bon kosɛbɛ barisabu ka d'a kan euro wari miliyari 4 ani kunkan bɛnkun don. Kabini tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn la Afrique Sud jamana kɔnɔ maaw tora ka ɲugun dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya kiri ɲɛma minnu bɛ yen olu ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka senni taara bɔ maa dɔ de ka maa min bɛ wele ko Chaber Cheikh o donni kama Jacob Zuma hali ni jamana ɲɛma kun tɛ a kun bɛ jɔyɔrɔ min na jamana ɲɛmayaso kɔnɔ Chaber Cheikh kun ye ale baarakɛɲɔgɔn ye a ka conseiller financier wariko ta fan fɛ maa min b'a bilasira o yɔrɔ bɛɛ kiriw ni wɔyɔ wulila Chaber Cheikh nɔfɛ o min kun ye Jacob Zuma jɛɲɔgɔn ye maramafɛn sanniko la sigasiganaw bɛɛ lajɛlen taara bange a la ka fɔ marché min dira faransikaw ka marifa feere cakɛda in ma ni o ye Thomson CSF ye ko tɔrɔmɔɲɔ dɔw labanna ka bɔ kɛrɛfɛ dibidibi la k'o di Chaber Cheikh ma Chaber Cheikh kɛ n'a kɛ k'o dun a kelen wa maa min kun ye a bilasirabaa ye musaka ko ta fan fɛ ni o ye Jacob Zuma ye a n'o de jɛra ka nafolo in dun wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ nka n'a ma ɲa ka fɔ Jacob Zuma a y'i to la Thabo Mbeki n'a ma se ka ɲɔgɔn faamu bawo ko in kɛra yɔrɔ min jamana ɲɛma Thabo Mbeki o yɔrɔ bɛɛ a ye kiri ni wɔyɔ wuli Jacob Zuma nɔfɛ ko fɔ a ka jɔyɔrɔ bila o donni kama a ye jalaki 783 de kɛ ka Jacob Zuma susu u ko minnu ma ko chef d'accusation dɔw kun ye o ye o donni kama k'a fɔ yeko kɛlɛ de bɛ Thabo Mbeki ni Jacob Zuma ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan Thabo Mbeki yɛrɛ bolo bi ni maa bɛ fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ maa min bɛ se ka ɲɛkɔrɔ dɔ ta n'a kan k'i farati o tigilama la Jacob Zuma don o bɛ sɔn ka na a nɔ na ko a bɛ k'i den k'a kɛlɛ o de kama a kɔni ma natigɛ Dawuda kɔni nka Thabo Mbeki kɔni kun ye dalilu sɔrɔ dalilu min bɛ se k'a kɛ ka Jacob Zuma sama ka se bɔgɔ jeninen ka jalaki sera 783 ta kun y'o ye ka ɲɛsin a mɔ ni o ye chef d'accusation ye Jacob Zuma o jalaki sera ninnu ma se ka bɔ a taabolo kan a kɔkɔrɔdonba nana caya fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u nana jira k'a fɔ a binna kɛ npogotigi dɔ fɛnɛ kan u y'o bɛɛ ta k'a sɛgɛrɛ o bɛɛ la kiri ma se ka bɔ a taabolo kan fɔ ANC mɔɔw yɛrɛ sɔrɔla ka na wuli jamana ɲɛma Thabo Mbeki yɛrɛ kama o siɲɛ kelen ni k'a ka fanga tiɲɛ bawo Afrique Sud jamana kɔnɔ ni fanga ɲini jɛkulu ye bin ka bɔ a ɲɛmaya la bɛɛ o ye ka jamana ɲɛmaya bannen ye Jacob Zuma sɔrɔla ka na furanjɔrɔ fanga ka kalata labɛn ne senfɛ furanjɔrɔ fanga min ɲɛmaya kun bɛ kalema mutilen tɛ bolo ni o ye ANC tɔnden ye o donni kama ale de fɛnɛ kun ye wasabulon ɲɛma ye ale nana jamana ɲɛmaya la o yɔrɔ bɛ ka kalata labɛn Jacob Zuma sigira.
san 2024 farikolo ɲɛnajɛw la dankɔrɔba min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ ni u kama ko Jeux olympiques o dira Faransi jamana ma wa Faransi ma ɲɛmaw bilama kɛ bɛ ka labɛnw de sabati yanni san 2024 cɛ o k'a sɔrɔ labɛn bɛɛ lajɛlen kuwara dunanbaw ka se ka na bonya ni karama kɔnɔ ka farikolo ɲɛnajɛ boloda a ma ladɔnniya k'a fɔ Jeux olympiques farikolo ɲɛnajɛ siya bɛɛ lajɛlen de dɔ de kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o de kosɔn diɲɛ kɔnɔ ale farikolo ɲɛnajɛ a yangalen don ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan Faransikaw kɛ bɛ ka jɛkulu min sigi sen kan ka ɲɛsin a labɛnni ma olu ye baaraw daminɛ ka ban nka Faransikaw y'a yira k'a fɔ olu jɔrɔn tɛ ko in ka di olu ma k'u n'a ka kan ko barisabu ka d'a kan laɲini minnu kan ka dafa i la walasa a ka di ma ko n'i y'a sigi 95 ko 93 bɛɛ lajɛlen dafa bɛ u la ka ban o laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye farikolo ɲɛnajɛw bɛ kɛ yɔrɔw minnu na Faransikaw y'a yira k'a fɔ u ka Stade de France bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ u ka Bercy kɛnɛ bɛ yen Roland Garros kɛnɛ bɛ yen u ka yɔrɔ min wele ko Yvelines Saint-Quentin Vélodrome bɛ yen Zénith bɛ yen Vers-sur-Marne o base nautique bɛ yen yɔrɔ sahalenw fɛnɛ bɛ Faransi jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka dunanw bisimila i n'a fɔ Champ de Mars Trocadéro ani Invalides kɛnɛba fo ka taa se Grand Palais ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye maa 10,500 bɛ se ka bisimila yɔrɔw minnu na farikolo ɲɛnajɛ kɛbaaw la yanni san 7 cɛ wa musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan nafolo bɛrɛ tɛna bɔ a la Faransi maa ɲɛmaw ka fɔ la barisabu ka d'a kan euro wari miliyari 6 ani kunkanbɛn dɔrɔn de bɛ bɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.